Biɲɛ tɛnɛndon ye février kalo tile 23 san 2026 Bamako News TV jabaranin filɛlibagaw a ye aw bisimila an ka kunnafoni sentelimanw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an ka jamana cakɛda min bɛ yen ni a ɲɛsinen don dunfɛnw olu kɔlɔsili ma n'u ko a ma ko DGCC. Ayiwa ale y'a yamaruya k'a fɔ ko ayiwa min ye wale ye falenfalen ni cakɛda min bɛ yen nɔ n'u ko a ma ko WSA. Ayiwa ko baara dɔw bɛ yen ani waleya dɔw bɛ yen ko a bɛ k'o kɛ a ko o dabila ni laɲini yɛrɛ bɔra ayiwa min ye sɛgɛsɛgɛli jɛkulu dɔw fɛ i n'a fɔ min ye jagokɛlaw walima sɔrɔ bɔsɔbagaw olu ka cakɛda jɛkulu de ye ni laɲini kɛ walasa ka se ka awa wevu ale ka baaraw jɔ. Sibiridon février kalo tile 21 san 2026 Mali finitigiw n'o ye forces armées maliennes ye u ye gosiliba dɔ kɛ min ɲɛsinna ayiwa Bamaciw ka taji marayɔrɔ dɔ min filɛ nin ye Tɛnzawatɛni ale mara kɔnɔna na. Gosili in kɔni kɛra sababu ye ka u ka taji marayɔrɔ in ka a bɛɛ lajɛlen filikolon ci ka a dagakolon ci i n'a fɔ kunnafoniyaw b'a yira k'a fɔ cogoya min na. Halisa lakana hukumu kɔnɔna na an ka finitigi minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ awa kɛlɛ kɛ sanfɛ ni pankuruw ye k'u ye gosili dɔ kɛ ka ɲɛsin Bamaci tigilamaw ma Kidali ani Tɔnbɔkutu mara kɔnɔna na. Ayiwa ni kɛra sababu ye Bamaci minnu dagalen bɛ nin furancɛ ninnu na ka caman awa yɛrɛkɛ ani ka caman mago sa ni yɔrɔ kofɔlen ninnu na. Mali minisiri min ka baara ɲɛsinen bɛ muso, den ani denbaya ka koɲɛw bɛɛ lajɛlen ma ni o ye Madamu Jara Jɛnɛba Sanogo ye. Awa ko a ye baara dɔw bila sen kan don kɛrɛnkɛrɛnnen min talen bɛ musolakaw tɔgɔ la n'o ye 8 mars ye. Awa o baaraw daminɛ promo karili o bilala sen kan awa min talen bɛ awa min bɛna kɛ Bajagarakaw fɛ yen nɔ. Kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ taji doni mobili caman na olu kɔni sera Kucala mara kɔnɔna la. A kun de yaasa dugudenw ka taji sɔrɔ nɔgɔya ani lafiya la walasa tajiko gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ dɔ ka bɔ o la. Nin wagati in na an b'a kunda jamana kɔkanna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Nizeriya ale jamana kɔnɔna la min ye Bamaciw ye k'u ye ayiwa musoncinin dɔ minɛ waati min na a bɛ ka bɔ u ka dugu dɔ bɛ yen n'u ko a ma ko Yola ale bɛ Nizeriya ale mara kɔnɔna na. Feerekɛla kun don awa ko a minɛbaaw kɔni y'a ɲini k'a fɔ ko fo $5 de ka sara olu ye walasa u ka se ka denmisɛnnin musomanin bila. An bɛ dugawu don kɛ a ye ala ka a ɲuman bɔ nin ko in dafɛ. Ni ne bɛ d'an sigi bi an ka kunnafoni sentelimanw na aw ni ce aw ka ɲɛmadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.